Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa minnu sagolen don Malakti ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka min aw sigiyɔrɔ la bi ye wuti kalo tile 9 ye aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ ko Tefid ale ni Kucala mara la a yɛrɛ ka fɔ ko finitugu kɔni bingali wale dɔ taara ka ɲɛsu ma ni maa 20 kɔ kɔni fatura o bingani ninnu senfɛ ayiwa kibaru minnu sera ma koɲa la ula yɛlɛnna ka fɔ min ye kari dɔ ye wuti kalo tile 7 kɔnɔna la Kucala mara la kɛrɛnkɛrɛnnena Kucala ale ni Kuri kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ la ka fɔ ko finitugu ni olu yɛrɛ ye polisiw ye ko olu kɔni ka maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko banbagati wale dɔ taara ka ɲɛsi olu kɔni ma ayiwa ko wale senfɛ a yɛrɛ la ka fɔ ko u ka dugujɔlɔmugu dɔ kɔni kan no o senfɛ ni polisi 5 kɔni sara o yɔrɔnin bɛɛ la a yɛrɛ ka fɔ ko kelen bɛ o joginna wa polisi 3 kɔni bɛ yen nɔ o kɔni tununna ayiwa min yɛrɛ ye polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ de ni sɛbɛn bɔ k'a yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw na dɔnniya ni waleya in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen a yɛrɛ la ka fɔ min ye ni Kucala waleya in ye majugu wale min b'an fɛ yen nɔ ni olu kɔni ka bolofara dɔw bɛ ni an b'a fɔ o ma JNEM ni ale ye Al-Qaida kɔni bolofara dɔ ye olu fana ye sɛbɛn bɔ k'a yɛrɛ ka fɔ ko olu de nɔ ye nin waleya in ye ko kabini wagati jan olu kɔni ni an ka finitugu bɛ kɛlɛ la wa min ye Kucala mara kɔni waleya ye ko o tɛ mɔgɔ wɛrɛ nɔ ye ko olu de nɔ ye ko sabula olu ka kɛlɛ in kɔni kɔnɔna la ko olu ye mobili caman kɔni minɛ an ka finitugu la ko ka marifa kisɛ dɔw minɛ wa min yɛrɛ ye finitigi kelen ye ko o kɔni bɛ olu bolo ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Tefid kɔni ta fana la a yɛrɛ la ka fɔ ko maa 17 de kɔni fatura wa min yɛrɛ ye dugulamɔgɔ 4 ye ko o fana fatura o senfɛ wa finitigi 5 fana kɔni tun bɛ yen nɔ ko olu fana tununnen don ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra karidon ye uti kalo tile 7 la Tefid an ka finitugu daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko majugu wale kɔni taara ka ɲɛsiw ma kɛlɛ kɔni gɛlɛyara o kɛlɛ kɔnɔna la a yɛrɛ la ka fɔ ko an ka finitugu kɔni sera ka majugu 7 kɔni faga nka finitugu fan fɛ ko maa 17 de kɔni fatura état major kɔni ka sɛbɛn min bɔra o sɛbɛn kɔni bɛ ka yira ka fɔ ko o de kɔni kɛra wa ko finitugu ka minɛn caman fana kɔni tiɲɛna nin waleya in kɔni senfɛ nka ko an bɛ se ka min fɔ nin ko la ko nin kɔni ye bilan provisoire de fɔlɔ ye ko don n'a nata cɛ ko ni kibaruya wɛrɛ minnu bɔra ko u b'o da bɛɛ lajɛlen kɔni kulo kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mayina a yirala ka fɔ ko cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko siga kelen don ka yira ka fɔ k'ale bɔlen don majugu dɔ kɔni fɛ ni ale minɛra finitigi kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la ula yɛrɛ ka fɔ ko min kɛra juma tɛmɛnen ye n'o tun ye uti kalo tile 5 ye Mayina dugu la ni ale yɛrɛ ni Bafilabe kɔni bɛ kilomɛtiri 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni bɔ ko nin ye cɛ dɔ ye siga kelen kɔni kun don ale la maa minnu kɔni sigalen don ale la olu ye ci bila Bafilabe kɔni finitugu ma ko olu sigalen bɛ dɔ la finitugu kɔni nana siga kelen don maa min na k'a minɛ ka sɛgɛsɛgɛli caman kɔni tɛ kun sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni okumu kɔnɔna la a yɛrɛ la ka fɔ ko marifa kɔni bɔra ale kun marifa fitinin kɔni tɛ ko kɛlɛkɛ marifa de kɔni don ani marifa mugu caman o kɔni minɛna ka bɔ ni ma kɔfɔlen kɔni na ayiwa ko marifa ninnu minɛnen a la tuguni ko min ye muru ye ko muru caman bɔra kun ani puces caman telefɔni puces caman ko o de minɛra ni ma kɔfɔlen kɔni na ayiwa an bɛ wagati min na bi ale kɔni bɛ finitugu kɔni ka bolo kan ayiwa hali bi ko lakanabaliya kɔni okumu kɔnɔna la ko ni siga kelen don maa o maa la ni e kɔni b'a dɔn e sigalen don a la k'i ka ci bila finitigi minnu kɔni bɛ i kɛrɛfɛ i ka ci bila u ma walasa u bɛ se ka na a ko sɛgɛsɛgɛ cogoya min na sabula an ka jamana bilama ko a kɔni ɲagaminen don maajuguw bɛ k'u fereke an ka maaw kɔni sen na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Barikani ni olu b'an fɛ yan nɔ a mɛnna olu kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ k'a yira ka fɔ ko olu ye majugu dɔw ka ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni minɛ an ka jamana kɔnɔna la ayiwa Barikani ni ale ye Faransi kɛlɛkɛdenw ye n'u olu kɔni bɛ an ka jamana kɔrɔn fɛ yan fan fɛ olu kɔni ye sɛbɛn bɔ uti kalo tile 6 kɔnɔna la k'a yira ka fɔ ko u ka baara dɔw okumu kɔnɔna la n'o baara tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka majugu kɔni gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la ko o senfɛ ko majugu ka bolofara dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko Rassemblement pour la victoire de l'islam et des musulmans ni olu b'an fɛ yen nɔ an ka jamana nord yan fan ninnu fɛ ko olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko olu ye bolo kari olu kan ayiwa ko baara ninnu kɔnɔna la ko u ni u gana ɲɔgɔn na o senfɛ ko u ye maa caman kɔni minɛ ni maa kofɔlen ninnu na nka min ye u ka ɲɛmɔgɔba dɔ kɔni ye ko olu kɔni sera ko o minɛ ayiwa ni kɔni ye Barikani maaw kɔni ka communiqué ye ko olu ka Mali kɔni kɛlɛ kɔni okumu kɔnɔna la olu kɔni sera ka nin baara ninnu kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa ko ni maa kofɔlen kɔni minɛra dugu min na ko o dugu tɔgɔ ye Talatayi
ni ale yɛrɛ ni Gawo kɔni bɛ kilomɛtiri 200 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro a yirala ka fɔ ko Babɛlɛ ale ni Cɛncɛn ko olu kɔni sɔngɔ yɛrɛla kojugu. Ayiwa kibaruya minnu sera ma kuɲɛ la olu yɛrɛ ka fɔ ko Kulukoro ale kɔni la lamini olu kɔni bɔlen don ka yira ka fɔ ko min ye Babɛlɛ ani Cɛncɛn n'olu bɛɛ lajɛlen ye baarakɛminɛ ye n'o bɛ kɛ ka so kɔni baara kɛ ko o sɔngɔ kɔni yɛlɛla kojugu wa ko a sɔngɔ ninnu kɔni yɛlɛla suko ale ni dugujɛ cɛ sabu ko kalo kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko min yɛrɛ kun ye Babɛlɛ ye ko kalo kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni cɛ ko caman yɛrɛ de farala ni fɛn ninnu prix kan ko sabula min yɛrɛ kun ye Cɛncɛn kɔni camion ye ko fɔlɔ la o kɔni kun bɛ daminɛ 2000 ale ni 900 la fo ka t'i yɛrɛ bila 8000 kɔni na ko min ye Babɛlɛ ye ko o fana sɔngɔ kɔni yɛlɛmana kojugu ko sabula ko sisan ko o b'a daminɛ 5000 na fo ka taa bila 230 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko fɔlɔ la olu kɔni kun t'a sɔrɔ o sɔngɔ kɔni na o de kun na ni mako fɔlen ninnu kɔni welelen don ko ka welewele bila walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni minɛn ninnu sɔngɔ la cogo min walasa u bɛ se k'u ka so jɔ u fɛrɛ yɛrɛ ma cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoni ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka sigida wɛrɛ